yɔrɔ min na i ko sisan foroba lakanakɛlaw ye a yira k'a fɔ k'u jigi tɛ bilen fasase nimaw yeliw kan 64 ninnu jatew la Washington pompier ɲɛma bɔra ka laseli kɛ k'a fɔ awa k'u ye su 28 ɲɔgɔnna ye kaban. George Atino an ka laselikɛla be a kasara kɛyɔrɔ kɛnɛ kan yen nɔ. An bena a ta directement na sisan jɛmukan kɔnɔna la a bena an kunnafoni a kan. République démocratique du Congo kɔnɔfɛ gɛlɛyaw kɛra kamanaganw ye ka kɛɲɛ ni fitinɛ nin barika bonyani ye a n'a a kɔlɔlɔ balilenw ye u ka jamanakuntigi bɔra ka seereyaw kɛ a yɛrɛ la ne kangari dakanbaw ye farafina bayan fanfɛla a n'a camancaya fɛn keleya tɔnba kɛlen bɛ ka tɔnsigi boloda sini arare tɔnsigi nin man kɔnɔnin don kosɛbɛ k'a sɔrɔ a taabolo be kan ka taa ɲaga halisa ka taa. N'an bɔra yen an bɛ taa Senegalikaw fɛ yen nɔ awa kunungo AES tɔnkulu jamanaw ka tɔndenya banna pewu CEDEAO kulu kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni o ye AES jamana den minnu bɛ sigila Senegalikaw fɛ yen nɔ u ye kumakanw di Namajara ma ayiwa an bɛna a lamɛn jɛmukan kɔnɔna la. Nunu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlen wɛrɛw kan duniya ɲɛfɛ ka tɛntɛ aw ye sisan an ka jɛmukan kɔnɔna la. K'a fɔ y'aw k'aw bisimila an ka bi jɛmukan kɛnɛ kan ayiwa kunnafoni kalama min n'a bɛ an bolo yan bi Washington DC o de ye pankurun kasaraba ye min waliyara surɔ araba la ka bɛn ni su nɛgɛ ɲɛ 9 waatiw ye ayiwa an bɛ wagatinin min na ko sisan foroba marakɛlaw a n'a lakanakɛlaw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ awa k'olu jigi tɛ tuguni pasase nimaw yeliw kan ayiwa 64 jatew minnu tun bɛ American Airlines ka nin pankurun nin kɔnɔna na ayiwa n'u ni sɔrɔdasiw ka hélicoptère dɔ ye ɲɔgɔn gosi sanfɛ Washington DC jamana faba sanfɛla la awa sisan pompiers ka ɲɛmɔgɔ ale bɔra fɛnɛ ka laseli kɛ k'a fɔ awa k'u ye su 28 ɲɔgɔnna u y'o olu ye ka ban awa ko halisa a ma sɔrɔla ka sababuya kɛ pankurun min na American Airlines mɔgɔw ka pankurun don n'a dilanna bombardier fɛ ni a bɛ baara kɛ PSA ye awa sɔrɔdasiw ka hélicoptère nin fɛnɛ u ye ɲɔgɔn gosi a kɛra Ronald Reagan n'o ye pankurun kɛnɛba ye Washington DC yan nɔ pankurun jigiyɔrɔ kɛnɛba ye Washington DC yan nɔ jamana faba kɔnɔna na ka tɛmɛ ne nin kunnafoni kelen ninnu ye halisa ka kuma a pankurun kasara nin kan an ka kunnafoni sɛnsɛla ale talen bɛ kasara in kɛnɛ kan a b'an bolo directement na nɛgɛ kan ka bɔ a kasara kɛnɛ kan George an ka foli b'i ye ni tulo b'an na e bɛ se ka mun de fɔ anw ye ko o de kɛra nin kasaraba ni waliyaliw ye. To an ka foli bɛ an filɛbaga ni an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen kelen kelen ye ni waati la ne filɛ nin ye Reagan National Airport la ni o ye pankuru jigiso ye Washington DC i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na ne kɔ pankuru dɔw kɔni jɔlen don dɔw bɛ ka yɛlɛ ni waati yɛrɛ la ala tɛmɛ bɛ dɔw fana jigintɔ ye wa i k'a dɔn k'a fɔ ko surɔ mun kɛra yan o ye pankuru kasara belebele ye sabula pankuru fila olu de gosira ɲɔgɔn kun fɔlɔ o kun ye American Airlines cakɛda ka pankuru ye mun ni a ka taamadenw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ taamaden 60 ani pankuru so in kɔni o baarakɛla 4 ɲɔgɔn de tun bɛ a kɔnɔna la i n'a fɔ u y'a perepere latigɛ cogo min na o ni États-Unis sanfɛ kɛlɛbolo ka hélicoptère pankuru dɔ de gosira ɲɔgɔn kun sɔrɔdasi 3 ɲɔgɔn tun bɛ mun kɔnɔna la wa i k'a dɔn k'a fɔ ko kasara in kɔni a kɛlen kɔ sa ɲininiw kɔni bilala sen kan cogo min na ka se k'a dɔn k'a fɔ ni maa dɔ kɔni joginna walima n'u kasara ni ko in senfɛ o ɲininiw senfɛ su 30 ɲɔgɔn olu kɔni sera ka ye ji la ka olu labɔ ni ɲininiw kɔni tagara fo kana ye sisan k'a fɔ ko mɔgɔw kɔni jigiya t'a la k'a fɔ ko maa ɲɛnɛma wɛrɛ bɛ sɔrɔ nin ko in na mun bɛ nina bilen o la o b'a to k'a fɔ ko nina kasara in yɛrɛ senfɛ pankuru kasara in senfɛ bakuruba la mɔgɔ 37 ɲɔgɔn olu mɔgɔ 67 ɲɔgɔn olu de bɔnna u ni la o bɛ nin kasara in kɔni kɛ États-Unis pankuru kasara bɛɛ la belebele ye san 10 labanw tɛmɛnen kɔnɔna la Kadiatu.
Ayiwa George i bɔra sisan ka fɔ an ɲɛna mɔgɔ minnu tun bɛ pankuru ninnu kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la yala e ye kunnafoniya jumɛn de sɔrɔ a la k'a fɔ komi fɛn min ye American Airlines ka pankuru kɔnɔna ye mɔgɔ sugu jumɛnw de tun bɛ o kɔnɔna na dɔ in tun ye hélicoptère ye a yirala k'a fɔ ko sɔrɔdasiw tun b'o kɔnɔ mais mɔgɔ sugu jumɛnw de tun bɛ American Airlines ka pankuru nin kɔnɔna na yala mɔgɔ gansanw de tun do ten wa walima foroba cakɛdaw de tun do u tun bɛ mission de la wa mun de tun do mɔgɔ façon jumɛn tun b'a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kajatu i k'a dɔn o ye ɲininkali ye ma a bɛ se ka mun tegun sabula pankuru in kɔnɔna la mun tun ye taamadenw kɔni olu ka pankuru ye ka bɔ American Airlines kɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ 60 ɲɔgɔn tun bɛ mun kɔnɔna la olu kɔni cɛla caman kɔni olu tun ye farikolo ɲɛnajɛkɛla ye wa o farikolo ɲɛnajɛkɛla ninnu yɛrɛ caman i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ tun delila ka diɲɛ jɔnjɔnba dɔw yɛrɛ sɔrɔ u ka farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna la wa u tagara ɲɛ ni u ka o baaraw ye k'u lakodɔn diɲɛ kɔnɔ o de b'a dɔn k'a to k'a fɔ ni kasara in kɛlen a maa caman kɔni minnu bɛ o farikolo ɲɛnajɛ ninnu kɔni kɛ sa olu dusu kasira kosɛbɛ wa u y'u ka dusukasi yɛrɛ jira wa o maa ninnu o fanba dɔw yɛrɛ fana tun buruju bɛ bɔ Rusi o de y'a to Rusi jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ olu ye tasibila kɛ ka ɲɛsin ni kasarako in ma hali n'o y'a sɔrɔ u ma perepere latigɛ k'a fɔ ko a kumakan kɔni o bilala sen kan fɔlɔ Donald Trump ani Vladimir Putin ni ɲɔgɔn cɛ ni kasara in kɔfɛ cogo min na u ka se ka kuma ɲɔgɔnya ka se ka sangafo olu kɛ ɲɔgɔn ye. Ayiwa George o diyara n ye nka a sirala n na kunnafoniw y'a yira n na k'a fɔ ko Donald Trump bɔra ko ka kuma kɛ ka tasibila kɛ a mɔgɔw ye ka misali fana na k'a yira k'a fɔ Washington pankuru jiginyɔrɔ min filɛ nin ye n'o ye Ronald Reagan pankuru jiginyɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ baboloba min bɛ tɛmɛ Washington DC de kɔnɔna la n'a a bɛ wele ko Potomac ba awa avion bɛ wuli ka pan o de kunna a yirala ko a cɛcira o de sanfɛ ka don pankuru jiginyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna la awa Donald Trump kabi sɔrɔ a bɔra a ye kuma dɔw kun fɔ e bɛ se ka mun fɔ an ye o kumakanw kan tiɲɛ don k'a fɔ ko États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump ale tun ye kanbɔli dɔ kɛ bɔlɔlɔ foroba kumayɔrɔ kan nka bi yɛrɛ a ye kuma ta kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump ale ye kanbɔ k'a pereperelatigɛ k'a fɔ k'a jɛya ko ni kasara in na ko a maa fɛn fɛn tun bɛ pankuru fila ninnu kɔnɔna la k'u bɛɛ lajɛlen bɔnɔra u ni la o b'a jira k'a fɔ ko maa kɔni ni ma se ka kisi ni kasara in senfɛ Donald Trump a y'i ka dusukuntɔrɔ jira ka kɛ ni o ye ani a y'i kanbɔ fana k'a fɔ ko ale hakili la ni kasara mun kɛra ko u tun bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a kana kɛ a kana a waleya sabula Donald Trump y'i kanbɔ k'a fɔ ko sɔrɔsiw ka pankuru ni o ye hélicoptère ye sa ko o kɔni tun tɛ sira ɲɛnama de kan ko n'o tun sera ka taama ka ɲɛ k'a ka siraw bato ko ɲuman ko ni kasara in tun tɛ kɛ Donald Trump y'i kanbɔni ye k'o pereperelatigɛ ko o kunnafoni kɔni lase bi yɛrɛ k'a ka dusukuntɔrɔ jira kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ. Ayiwa George i bɛ Washington DC pankuru jigin kɛnɛ nin kɔnɔna la yen nɔ an ɲɛ b'i la bɛɛ ɲɛ b'i la ja la yala e ye taamaden dɔw ka hakilinaw sɔrɔ nin kasara in kɔfɛ wa. Jati Kajatu i k'a dɔn k'a fɔ ko ani waati yɛrɛ la an bɛ kuma min na i ɲɛ bɛ pankuru taamaden dɔw kɔni olu bɛ la ka taa dɔw b'a la ka na ne yɛrɛ ni dɔw sera ka kuma ɲɔgɔnya n y'o ɲininka n'o y'a sɔrɔ ni kasara in kɔfɛ olu sirannen don ni minnu dɔw sera ka kuma olu ka dusukuntɔrɔ jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin ye kasara ye mun kɔni bɛ hadamaden kɔni limaniya ka jira k'a fɔ ko i bɛ i ka hadamadenya kow boloda nka a ko bɛ tɛmɛ cogo min na ko i seko tɛ o la dɔw y'u ka dusukuntɔrɔ jira ka kɛɲɛ ni o ye n kɛlen k'u ɲininka n'o y'a sɔrɔ olu minnu bɛna taama sisan nin waati yɛrɛ la ka don pankuru jiginso in kɔnɔna la ka pankuru ta ka taga u taayɔrɔ la n'o y'a sɔrɔ sirannen don dɔw ko ayi ko olu sirannen tɛ sabula ko États-Unis ko pankuru kasara kɔni ka dɔgɔn kosɛbɛ sabula ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye mɔgɔ 67 ɲɔgɔn ka fatu pankuru kasara senfɛ États-Unis san 10 laban kɔnɔna la o la ko olu kɔni sirannen tɛ k'u dalen don pankuru yɛrɛ la ka kɛɲɛ ni taama sira ye o la ko a tɛna olu jigilatigɛ k'olu kɔni hakilina tigɛlen de bɛna pankuru ta hali n'o y'a sɔrɔ u dusu kasilen don ka kɛɲɛ ni nin pankuru kasara in ye mun kɛra yan Washington DC. Awa George yala sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso kumana a pankuru kasara nin kan wa.
olu ye kuma ta ni u y'u kanbɔ k'a fɔ ko ni kasara mun kɛra ko u ka sɔrɔsiw ka pankuru ni o ye hélicoptère ye sa ko maa minnu tun bɛ o kɔnɔna la k'olu tun bɛ u degeli de la k'u tun bɛ degeli baaraw de la ko ni kasara in sɔrɔla ka kɛ u ye u perepere ko o kunnafoniw de lase nka u ma kunnafoni wɛrɛ kɔni da kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni o ye. Ayiwa k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna ko nin tun ye Georges Atino n'ale ye VOA Bambara ka laselilikɛla ye a tun bɛ directement na nin pankuru kasara min n'a a kɛra surɔ araba su nɛgɛ ɲɛ 9 waati la ni mɔgɔ 60 ani dɔ ka yɛlɛ o kan olu de tun bɛ pankuru 2 nin kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko pankuru ninnu ye ɲɔgɔn gosi sanfɛ de k'a kɛ kasaraba ye Washington DC kan ayiwa k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun ye Georges kumakan ye Georges an ka foli b'i ye. Ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye halisa ayiwa an bɛ to ni pankuru kasarako in o kumaw kɔnɔna la Washington DC yan nɔ l'Amérique marakɛlaw ye a yira k'a fɔ ko u jigiya tɛ mɔgɔ ɲumanw sɔrɔli kan tuguni awa Mohamed Touré ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o kan an ka lamɛn. But last night, if you live in the DC area, you would know that this was a clear night. Kunu sufɛ sankolo tun jɛlen don pankuru n'o ye hélicoptère o tun bɛ pankuru bolisira jɔnjɔn dɔw kan ni sigilen bɛ Washington sigida fan la i bɛ hélicoptèrew ye minnu bɛ wuli ka jigin baji da la nin pankuru bolicogo nin bɛ kɛ tuma caman ni sigilen bɛ Washington nin tɛ fɛn ye min tun tɛ ye fɔlɔ sɔrɔdasi pankuru ka boli ji da la ani pankuru ka jigin DC pankuru jiginyɔrɔ la. So this was not unusual with military aircraft flying the river and aircraft landing at DCA. An ye pankuru 2 bɛɛ yɔrɔ sɔrɔ American Airlines ka pankuru ni ɲɛfɛla wulicogo nin tun jɛgɛnna a tun bɛ tilayɔrɔ 3 danfaralen na a cɛsirilen don ji la o la a ɲinini baaraw bɛna taa ɲɛ bi alamisa nin pankuru ni ɲɛfɛla bɛ ka lasɔrɔ cogo kɔrɔ la NTSB n'o ye jamana ka bolimafɛn ko lakanani tɔnba bɛna pankuru ni sɛgɛsɛgɛli daminɛ jɛkafɔ kɔnɔ ni FAA Amerique pankuru ko ɲɛmɔgɔsoba kunnafoni bɛɛ la dalajɛ minnu bɛ an bolo walasa ka ɲɛta ɲuman sɔrɔ. Ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye halisa an bɛ taa sisan République démocratique du Congo farafina cɛmancɛ yan fanfɛ marabolow kɔnɔna na ayiwa a kɔrɔnfɛ yan fanfɛ gɛlɛya o kɛlen bɛ kamanaganba ye marakɛlaw bolola la ka kɛɲɛ ni a fitinɛ barika bonyaliw ye ani kɔlɔlɔ balilen minnu bɛ se ka kɛ a koɲɛw la ayiwa u ka jamanakuntigi bɔra ka seereya kɛ a yɛrɛ la ni kangari gɛlɛnbaw daliw ye Mariam Traoré bɛ a ɲɛfɔ an ye. Araba sufɛ ka kɔn su midi waati ɲɛ Congo RDC jamanatigi Félix Tshisekedi ale min tun ma sɔn ka kuma kabiri fitinɛ jugu daminɛna Goma mara kɔnɔna la bɔra ka kuma a ka jamanadenw fɛ ka kɛɲɛ ni dɔ farali ye ni fitinɛ a fanga kan ani karogɛlɛya wale min bɛ ka da lakanabaliya kan u ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ a bɔra ka hakilisigikanw lase Congo jamanadenw ma. Permettez-moi de vous rassurer. Une riposte vigoureuse et coordonnée contre ces terroristes. Ko wulikajɔ baaraw labɛnw bɛ senna ka ɲɛsin ni jɛkulu maramafɛntigiw ani u ka dɛmɛbagakuluw ma a ye min lajɛya a ka laseliw senfɛ a ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa Congo jamana finitigiw ma arabadenw M23 bɔra ka dangarili wale wɛrɛ kɛ ka taa u ka jamana woroduguyan fan fɛ min laseli kunnafoniw bɛɛ lajɛlen seereyara a mara duguden dɔw fɛ dugudennin 2 minnu bɛɛ lajɛlen bɛ Kivu woroduguyan fan fɛ yɔrɔ min bɛ ka taa Kivu kɛɲɛkayan fan fɛ n'o bɛ Goma mara o faaba fɛ o araba kelen na Rwanda jamana ka lasigiden min bɛ Grand Lac kan Vincent Kerega fɛnɛ bɔra ka laseli dɔ kɛ a ko M23 ka finitigikulu bɛna dɔ fara u ka wulikajɔ fanga kan ka taa Congo RDC jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ ko fɔ ka tɛmɛ o yɔrɔ yɛrɛ kan fɔ ka se sisan ma fɛn min ye ciladenkuluw ka hakilinaw ye dɔ faralen don o fanga kan cogo min na ni fitinɛ kofɔlen min bɛ senna nin y'a san 3 ye fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ o koɲɛ la kunnafoni laban kɔni y'a yira hali bi ko bɛnkan ma se ka sɔrɔ a ko la.
sisan an bɛ taa Canada jamana kan Calgary dugu la a yirala k'a fɔ ko sugu dɔw bɛ yen butigi n'a bilala sen kan Nigeria jamanaden dɔw fɛ n'u b'a wele ko Naja Market awa a sugu a kɛra farafina tungaden minnu bɛ Calgary sigi kɔnɔna la ka ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ ye u bɛ t'u ka sugujɔw kɛ yen nɔ Arzuma Compaoré ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko kan a bɛ bayɛlɛma an ye Nama Jara fɛ an k'a lamɛn. Calgary dugu la Canada jamana na tungaladenw ka laadaw sankɔrɔtalen don kosɛbɛ Naja Market sugu la yan. Nigeria laada dumuni ni farafina laadafɛn caman bɛ feere yan. Waled Fashola ye jagokɛla dɔ ye a nana ni Nigeria laada dumuni dɔ ye n'a tɔgɔ Sol dɔw ko futu. Futu bɛ ne bolo n'a bɛ kɛ ni farini ye a sumalen don n'a bɛ bɔ Nigeria. A ka di kosɛbɛ nafɛn caman ɲagaminen b'a a kɔnɔ kɔlɔlɔ t'a kɛnɛyako la mɔgɔ caman bɛ na san a bɛ ne hakili jigin ka denmisɛnniya la o de kama n nana yan ka feere ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn dɔn nka nin sugu in tɛ jagokun dɔrɔn ye k'a kɛkun ye fana walasa ka tungaladenw dɛmɛ ka ɲɛta sɔrɔ jamana wɛrɛw la Abiodun Adetu Kafo la Naja Market sugu in sigibaga dɔ nin ye kabilako de ye an denw nisɔndiyara nin sugu in kosɔn bawo u ma deli ka taa Nigeria n'u bɛna yan u b'an ka laadafɛnw don ani an ka taabolo kuraw o de ye nin farafin sugu in kun ye walima Nigeria sugu san 2023 la Canada minisiriso min bɛ tungaladenw ni mafɔlenw kama ka jateminɛ sɛbɛn dɔ kɔnɔ y'a jira ko tungaladen ba 438 ɲɔgɔn nana Canada san 2022 la Nigeria jamanaden ba 20 b'u cɛ la wa ko nin tɛ jatew bɛɛ ye fana tungaladenw ka tɔn ɲɛmɔgɔ dɔ Titilo la Akiro ko nin sugu in ye sababu ye farafina tungaladenw bɛ ɲɔgɔn dɔn tungala tuma caman tungaladenw bɛ kɛ kɛrɛfɛdenw de ye nin sugu in b'a to mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛ jɛkulu sigi sen kan walima ka baara sɔrɔ n'aw b'a fɛ ka mɔgɔ ɲini ka baara dɔ sigi sen kan i bɛ se k'o sɔrɔ wa nin sugu in ye daminɛ ɲuman de ye Naja Market sugu kɛra sababu ye DJ El bolo mɔgɔw y'a ka laada foli dɔn Naja Market kosɔn ne ka dɔnkili lakodɔnna mɔgɔ wɛrɛw fɛ dɔnkili in dɔrɔn tɛ an ye ɲɔgɔn dɔn fana Cathy Fornel ani Anne-Marie Cotton olu ye filimu ɲɛnajɛba min tɔgɔ Okotox labɛnbagaw ye Naja Market sugu in kɛnɛ kan u y'a jira ko nin sugu in bɛ diɲɛ fila de jira o kama u y'u nisɔndiya jira an bɛ ka waati duman kɛ yan nafa dan dɔ mɔgɔ caman bolo bi ni Naja Market sugu la Calgary dugu la Canada jamana na ye yɔrɔ ye tungaladenw bolo n'u nana a bɛ komi u b'u ka faso kɔnɔ nin b'an ka kunnafoniw kunfɔlɔw kun cɛ an bɛ laɲini k'aw fɛ a ka to nɛgɛ kan an b'an tulo kɛrɛmu bɔ ka segin ka n'a don kunnafoni kun filanan laseliw kɛ aw ye a k'an bɛɛ sɔnni an b'a fɔ tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ an balimaw ani yan tuma an ka nin dɔgɔkun babu bɛna tali kɛ Mali Burkina ani Niger senbɔli farafina tilebiyanfan sɔrɔkɔ jɛkulu n'o ye CEDEAO ye hali ni a jɛkulu o jamanaden caman limaniyana ko AES ɲɛmɔgɔw tɛna segin u kɔ caman fana minnu seko ma kɛ o latigɛ jɔrɔlen ani kunpala k'a dɔn bɔfan jumɛn sigira sen kan AES ɲɛmɔgɔw fɛ nin furusa kɔfɛ nin bɔli kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye jamanadenw ma o kama ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka nin jumadon nata janvier kalo o tile 31 na san 2025 a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ jɛmukan tila ayiwa n balimaw nin jɛmukan kɛrɛnkɛrɛn a kana fɔ kɔ dɛ ni y'an seginne ka na an ka kɛnɛ kan kokura k'a fɔ an ka lamɛnbagaw ɲɛna aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA Soba la Washington DC awa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye awa an bɛ taga farafina tilebiyan fanfɛla a bɛ yɔrɔ min bɛ fɔ ko 3 frontières n'o ye dancɛ ye jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛla la awa a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 45 olu minɛna Interpol ani a jamana ninnu polisiw ka baarakɛɲɔgɔnya o kɔnɔna la awa ko a mɔgɔ minɛni ninnu cɛla a sɔrɔla k'a fɔ ko dansagokɛla mɔgɔ 3 ɲɔgɔnna o bɛ u cɛla mɔgɔ 2 ɲɔgɔnna bɛ u cɛla ayiwa kojugukɛla bolilenw ani bolifɛnw suɲɛlikɛlaw ani a yirala fɛnɛ k'a fɔ k'u ye fɛn min ye kiribikiribimafɛnw ye n'o ye kokayini ye o tɔni 1
min bɔra Cap Vert jamana kan ayiwa ani dɔɔni ko de minɛna ka fara kunbilenninw caman kan n'olu fana kun bɔra Burkina Faso jamana kan ayiwa a mɔgɔw fɛ u y'a yira k'a fɔ ko ayiwa ko nin laseli ninnu kɛra Interpol fɛ bi alamisa nin na halisa ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye an bɛ taga Tchad jamana kan bi alamisa in na a yirala k'a fɔ fɛn min ye Faransi sɔrɔdasi lakanakɛlaw ye minnu tun bɛ Tchad jamana kan u ye u ka dagayɔrɔ laban labila Tchad armée mɔgɔw ye ayiwa nin kɔni kɛra sababu ye bi ka base min n'a tɔgɔ ko sergent Aji Kosei n'a bɛ Jamena ka Faransi jamana sɔrɔdasiw ka baara ayiwa ale de bɛna o kuncɛ u y'a laseginiw kɛ tile kelen ka kɔn a dɔgɔ tigɛdon ɲɛ fɛn min ye Faransi état-major ɲɛmɔgɔ ye sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso ye olu ye kunnafoni laseliw kɛ k'a yira k'a fɔ k'u ka sɔrɔdasi lakanakɛlaw ka fara u ka kɛlɛkɛminɛnba ninnu kan k'olu bɛɛ taara ko ka taa n'u bɛɛ ye Faransi jamana kan ka ban. Sisan an bɛ taga Senegal jamana kan awa yen nɔ a yirala kunungo AES tɔnkulu jamanaw olu ka tɔndenya kun cɛra pewu ka bɔ CEDEAO la o sababu la AES tungaden minnu bɛ sigi la Dakar olu ye u ka hakilinaw di VOA Bambara ka laselikɛla Nama Jarama an k'u ka kumakanw lamɛn. Mali, Burkina Faso ani Niger jamanadenw minnu sigilen bɛ Senegali faba la an sera ka minnu ɲininka u bɛɛ kɔni sɔnna ni jamana sababu boli ma CEDEAO tɔn kɔnɔ jagokɛ yɔrɔ min tɔgɔ champ de course ni jamana sababu fasodenw caman bɛ jago kɛ ɲɔgɔn kan yan Abdul Mumini Tento ye Burkina Faso jamanaden ye. Tɔn nafa ye min ye n'aw jɛra tɔn na a bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ baara la a bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ko caman na de mais an bɛ nin na dɔrɔn nafa fosi yɛrɛ de b'a ye a la an ka jamana ta bɛ ɲɛ cogo min na an mako b'o de la de n'a y'a sɔrɔ an bɛ bɔli yɛrɛ a kɔlɔkɔlɔ bɛna s'an ma yan an jɛna n'a ye an ka jamana ka bɔ nɔgɔ la dɔrɔn an mako b'o la de mais AES bɛɛ an b'o fɔ k'o waleɲuman de dɛ n'o kɛ siri ala k'o dɛmɛ u ka baara la de. Zikiri Bubakar Kulubali ye Mali jamanaden ye a bɛ situlu de feere yan k'a ka kan AES jamanaw ka bɔ CEDEAO la n'u b'a fɛ u ka yiriwali ka sabati. Bon nin pays saba yɛrɛ min filɛ nin pays saba in de bɛ Afrique bɛɛ kɔfɛ a fɔ mun na ne yɛrɛ bɛ Senegal yan nɔ ɲɛ bɛ Senegal dilancogo la a ka bɔ hakili ma n bɔra Mali la Mali ma dilan ten bon fɛn bɛɛ de bɛ Mali la fɛn bɛɛ de bɛ Burkina fɛn bɛɛ de bɛ Niger bon k'a sɔrɔ anw bɛ kɔfɛ cogo di k'an ka tila ka taa to jɛkulu kɔnɔ anw bɛ ka kɛ minɛ ka di mɔgɔw de ma k'olu ka jamana développer mais anw ka jamana bɛ kɔfɛ min kɔni fɔ an ka nin jamana saba in ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma fo saya an kana ɲɔgɔn labila. O hakilina kelen de bɛ Abdul Alahula ale ye Niger jamanaden ye ani a tɔɲɔgɔnw bɛ musow masirifɛnw feere siraba kɛrɛfɛ Petersen kin kɔnɔ. Ne bolo CEDEAO ma foyi kɛ Mali ye o ma foyi kɛ Burkina o ma foyi kɛ Niger yɛrɛ fana ye ni jamana ninnu kɛwalekelenw b'a la ka bin u kan nka CEDEAO ta la k'u dɛmɛ o de kosɔn u ka bɔli CEDEAO la tiɲɛ yɛrɛ la ne b'a faamu sabula jɛkulu in a ma fɛn kɛ u ye o tɛ se ka faamu. Mais le CEDEAO n'a rien fait. Abdramani Jara ni Orokiya Traoré ye Mali jamanadenw ye u fana k'u b'u ka ɲɛmɔgɔw kɔ. A bɛɛ bɛ dépend an ka jamana de la n'olu ye décision ta n'an ka taa ɲɛ b'aw la an bɛ tugu an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ sisi yɔrɔ dɔw la ni an ka taa ɲɛ fɛnɛ t'a rɔ an b'a lajɛ ɲɔgɔn de bolo a bɛɛ bɛ dépend ni ɲɔgɔn cɛ la n'an ka jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ b'a rɔ ni jamana ka hɛrɛ b'a rɔ an bɛ to jamana ɲɛmɔgɔw kɔ. A kɛli ka d'an ye parce que an ɲɛmɔgɔ minnu b'an na u mana bila yɔrɔ o yɔrɔ an b'u kɔ parce que n'u ye ko bɛ kɔlɔlɔ lase anw ma o ɲɔgɔn fɛnɛ b'u ka jamana kɔnɔdenw sɔrɔ bɔ Mali la. Afrique yan an yɛrɛ kelen don an bɛɛ de ye fa kelen ba kelen ye tubabuw de nana ka na an fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'u ka kalabanciyaw ye sinon an bɛɛ de ye kelen fa kelen ba kelen. Nka dɔw fana y'a jira ko ka bɔ CEDEAO jɛkulu kɔnɔ o man gɛlɛn ko bɔli kɔfɛ min kɔni hami b'u la o de ye ɲɛmɔgɔw ka baara kɛ. N'u bɔra a la y'a faamuya b'a la olu de bɛ kɛ jijabaga ye k'u cɛsiri baara ka kɛ o de kɔrɔ y'o ye. An bɛ bɔ nin na an bɛ nin kɛ an bɛ baara kɛ fasow ka jɔ mais k'a fɔ AESD a donna ta e ka tila ka na kɛ minnu tɛmɛna olu ye baara min kɛ e ka tila ka na baara wɛrɛ kɛ min ka jugu n'o ye donc ce n'est pas la peine
Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Sisan ka taa farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Saka Traoré bolo. Sedan tolanta ko kun kan halisa an kumana Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc bafɛn duru tirage au sort de kan o min bɔra ka kɛ ntɛnɛ tɛmɛnen janvier kalo tile 17 san bafɛn duru in na Marocains fɛ jamana 24 don hakilina jiginna minnu bɛ na o yɔrɔ ta ɲɔgɔndanba in na kulu n'o ye groupe ye olu ye 6 ye Mali ni jatigi n'o ye Maroc ye olu de bɛ kulu kelen na n'o ye groupe A ye ka fara Zambie ani Comores kan Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Tom Saint-Fit y'a yira ko a bɛ ɲɛ. Moi, comme entraîneur, je suis très content avec les tirages. Avant les tirages, je dis il n'y a pas de. Ni ye degeli karamɔgɔ ye ni tirage au sort in ni nisɔndiyalen don a kɔrɔ. Jamana fɛn o fɛn bɛ na ye a kɛnɛ kan o bɛɛ bɛ se sɛnɛntɔlɔntan na. Balontan ɲɔgɔndan fitinin tɛ yen an ni Maroc ka ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛna kɛ ko duman ye ka fara Zambie ani Comores kan an bɛ se ka ko ɲuman caman kɛ an ka kulu in kɔnɔ n'o ye groupe A ye sengola bɛ an ka sɛnɛntɔlɔntanaw na an bɛ na an labɛn yanni o cɛ n da b'a la ko sɛnɛntɔlɔntanaw bɛɛ bɛ na ye kɛnɛ in kan n da b'a la ko an ka kulu kɔnɔ an bɛ na an jeniyɔrɔ fin an ka laɲini ye de ka ɲɔgɔndan 7 tan o la an tɛna se ka siran jamana ɲɛ balontan fitinin tɛ yen an bɛna bɛɛ bonya an ka kulu kɔnɔ ani kani kɛnɛ kan nka an bɛna labɛnw sabati. On va respecter notre adversaire, on va être bien préparé et tout est possible. CAN Maroc bafɛn duuru hakilina jiginna a bɛ daminɛ décembre kalo nata tile 21 san bafɛn duuru in na ka kun cɛ san wɛrɛ 2026 janvier kalo tile 18 VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Saka Traoré kalasili don. Ayiwa k'a fɔ an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka nin ye dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na ayiwa an ka kunnafoni kumaba kalama o de tun ye min ye bi o ye nin pankurun kasara gɛlɛnba min n'a kɛra Washington DC n'o ye l'Amérique faba yɛrɛ o pankurun jigiyɔrɔ belebeleba sanfɛ Potomac ji kan ayiwa surɔ ka kɛ ni nɛgɛ sufɛ nɛgɛ ɲɛ 9 waati ye an ka laselilikɛla George Atino ale tun taara kɛnɛ kan yen nɔ an ye a kumakanw fɔ k'a fɔ an ɲɛna nin kunnafoni minnu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan bi ka bɛɛ labɛn a kɛra an ka laselilikɛlaw fɛ yan nɔ ani Mali jamana kɔnɔna na ni farafinna gun kan bɛɛ farala ɲɔgɔn kan Blanche Sanu fɛ awa aw bɛ kunnafoni an ka jɛma fɛn ninnu a b'aw sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ sirabaw kan n'o ye www.voabambara.com ye u bɛ sɔrɔ fɛnɛ an ka réseau pagew kan réseaux sociaux kan ka kan bɛɛ da u ye nin tun ye Kiyatu Traoré kumakan ye a k'an bɛɛ sini. Vous parlez Bambara, Dioula, Malinké. Vous voulez recevoir l'actualité au quotidien? Abonnez-vous maintenant à la chaîne WhatsApp VOA Bambara. C'est simple. Rendez-vous sur WhatsApp dans la section Actu en bas à gauche de votre écran. Tapez VOA Bambara et cliquez sur Suivre. Vous recevrez ainsi les dernières nouvelles du Mali, du Burkina Faso, du Niger, de la Guinée, du Sénégal, des États-Unis et même des cours d'anglais en Bambara. How do you feel? Ne manquez rien, rejoignez VOA Bambara sur WhatsApp. VOA Bambara ka tabale kusika ni VOA Africa kuna foni tukala. Ki abonné VOA Bambara WhatsApp la wasa kuna foni fosi kana foiko oka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛ yɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la, la Guinée ani Burkina Faso. Bi a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it?
VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa somɔgɔ sama don dɛ a ci limanaw fana ma